Kafuri ya wale di au mahamu nsi gino mwati ka jamkan sari ablo na je shirfla jabran sola au bela jene fulu no mana ka yoro bi jamkan sari ablo ngono anka me ka nyeshimi ma o de ye fere mi namse ka foko wendere fere me sari hukumu konnana ambe sari ablo ngono o ko hukumu konnana masala abina sigi o de kabi haklina ni ndo le thème du jour procédure de la vente aux enchères publiques des biens meubles corporels au Mali. Femme nous sera takabo ou non a ou ferli saria hukumu konanga jamana kono sara kemme ka tas de mesara muni tamashere munjira wala sa barenga ke amina masala o kabi mawulile ambulo koro sara domagado minye maître Jacob Siribé ici commissaire de justice anali bi ñoko fe bi Bamako cour d'appel hukumu konana aleka cabinet o be Bamako wala babu amina sigininga soni nene ale amedo anga babu kono même sa ka sawe nen aw ana famel chama soro akonnana ama fo aw bisimila ka jëm kan sari ablonga cher pla jabran sodo Maître Siribé ami fo ki wala nyondo isoni na jëm kan kana akonnana wala sabe mi wula ka baraka kana no ye sari akuma kan ko vendre aux enchères publiques ama fa ka anganda do la ka festival kola jango aba fo ko vente volontaire ona na sera nunu sare mun foala amba fe daru kado la ko wala iyo soni mun ke kana mali iso amu bela jene fo eto la bi bismillah. OK, merci Sumitera. Me fundi wakati nyawoma na barakela be ka fuli di ministère du justice mo bema an boaji sere mo be kerengera anga président ani ordre mo ani aussi commissaire de justice be ajaranye fulu ko fe ame do anga jamugan kono tiliala kanyini kuma folle na fanya fo dakuru bala chugumna kuna misaka fo ali wendere wala jaku fere mi ka wendere la sare ko mu konnana o vendre aux enchères abo min wole akora re juma mi de alela aka sare ko makana vendre aux enchères publiques vendre aux enchères publiques avec ou intérêt férié ici commissaire de justice walma notaire fentiki ou bien un représentant ou bien Maria Dama pour que aka abolo fen feri ka jamalaje donc ni ka concurrence ko bla nyona ni men fo donc ni ta chara feri be ko ma o betani bien ajaranye comment ngame kanga bisigi haklen ta ko sebe les biens meubles corporels anda seroma dafara même woni bien meubles incorporels ñogonce anga temeni sigi toy. OK, bien meubles corporels o be comme mobile moto sokonomino magabe ka fait mais incorporel oui fait magatir c'est pas matériel c'est immatériel avec comme droit au bail brevet quoi encore etc. Oui magatir akala mais valeur économique bala droit au bail non voilà o famna mais ni ayeni mbeta kala je ko me jamka mi ngona le saria jamka saria gafe dum me jamana kono munum be ni mbaren koloshi ko sebe ni sone be siko ka baraka noy. Bon vente aux enchères des meubles ici comme ça ruga compétence de l'eau olu demande ya mariali ndukake et article 1er statut des commissaire de justice ici commissaire de justice au article follow a fait à ce qui nous ngata a venti entre temps même il faut follow venti et qualité fly vente ou intérêt qualité fly ou intérêt monsieur la ou intérêt judiciaire ani vente volontaire ou intérêt a diara tiki kaka fin féré ou intérêt là donc mais tasra tikili parce que donc il fanga sera donc abe jaye kaka fin di
k'a feere o intérêt la. Alors tɛmɛsira jumɛnw bɛ yen nɔ sisan misali la n'an y'a ta a bɛ diya mɔgɔ minnu ye k'u ka fɛn feere an bɛ se ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ walasa o baara in ka kɛ teliya la. Bon a ka di minnu ye k'u ka fɛn feere o intérêt la sariya y'a fɔ cogo min na IC commissaire bɛ se ka fɛn minnu feere a fɔ jamana bɛ se k'a ka minɛnw di IC commissaire ma ka yamaruya d'a ma a k'a feere impôt mɔgɔw bɛ se k'a kɛ douane bɛ se k'a kɛ domaine bɛ se k'a kɛ ONG b'a kɛ institut organismes internationaux bɛ se k'a kɛ ONG fɛn caman bɛ se k'a kɛ quoi u b'i yamaruya i bɛ feere kɛ o ye vente volontaire mais cette fois-ci vente judiciaire jagoya min ye jagoya ye turu bɛ vente judiciaire u bɛna sariya kɔnɔna saisie ni an bɛ se ka segin kɔfɛ dɔɔnin kosɛbɛ IC bɛ commandement kɛ ni gɔrɔsi b'a bolo ni kiiri tigɛlen jaabi dila gɔrɔsi o jaabi dira a bɛ commandement kɛ jurumanitigi la k'a fɔ a ɲɛna u bɛ papier d'a ma tile 8 b'i bolo wari sara yanni tile 8 cɛ n'a nana fɛn dɔ kɛ o ye kuma wɛrɛ ye mais n'a mana fɛn di ni tile 8 tɛmɛna IC bɛ taa a ka minɛnw saisi n'a ye minɛnw saisi a bɛ kalo 1 d'a ma kalo 1 a bɛ se ka tile 15 fara a kan pour que a ka mɔgɔ ɲini mun bɛna minɛn ninnu san u bɛna IC fɛ yen bon n ye mɔgɔ sɔrɔ a tigi filɛ nin ye nin tigi b'a fɛ ka nin san donc feere bɛ se ka k'o cogo la mais n'a ma mɔgɔ sɔrɔ ni tile 30 tile 45 tɛmɛna IC bɛ taa minɛnw ta n'o na enlèvement b'a ta mais san'a k'a ta a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a b'a vérifier a ye minɛn ninnu saisi est-ce que olu dafalen don wa est-ce que fɛn ma tiɲɛ a la ka tila a bɛ papier kɛ k'a d'a ma ko wa nin don minɛn ninnu na feere nin heure in na nin yɔrɔ in na o la sani o feere don fana cɛ a bɛ publicité kɛ tile 15 sani feere don cɛ placard ani apposition de placard a bɛ fɛn a publicité kɛ a bɛ se k'a fɔ radio la a bɛ se ka a sɛbɛn journal la mais a bɛ affiche ka fɛn nɔrɔ mairie la a bɛ se ka n'a y'i diya a bɛ se ka kɛ tribunal la a bɛ se ka k'a ka cabinet la fɛn bɛ feere yɔrɔ min ani débiteur yɛrɛ jurumanitigi yɛrɛ ka so la a bɛ papier nɔrɔ a bɛ se k'a nɔrɔ hali sugu kɔnɔnaw na pour que mɔgɔw bɛ se k'a ye mɔgɔw ka caya ka na sannikɛyɔrɔ la. mais o phase ye diyagoya kɔnɔ wa. o kɔni o ye diyagoya ye procédure judiciaire la o ye diyagoya de ye i bɛ o délai fana b'o la i b'o délai respecter o ye diyagoya ye. d'accord mais e bɛ ko mun fɔ nin o kɔrɔ ko gɔrɔ fo ka sɔrɔ gɔrɔsi b'i bolo ni n'o ye gɔrɔsi ko kuma fɔ dɔrɔn o kɔrɔ kiiri kɛra de o donc o kɔrɔ i n'a fɔ n'i ka juru bɛ mɔgɔ la i bɛ tɛmɛ o siraw ni o y'a ye ni gɔrɔsi b'i bolo o ye n ka m'o de ma kiiri tigɛlen jaabi b'i bolo b'i bolo k'i ka wari o kɔrɔ ko jugement banna c'est définitif voilà a bɛɛ kɛra a bɛɛ banna foyi t'a kɔfɛ o papier de b'i bolo voilà o de ye gɔrɔsi ye donc an b'o mun mɛn o ye kuma in yɛrɛ ye tiɲɛ ye a kɛ ni gɔrɔsi b'i bolo i ka jurulantigi k'i bɛ se ka taa n'a ye o kiiri jaabi ye gɔrɔsi ye IC fɛ yen a tigi ka a ka kani ka wari in d'i ma ni wari ma sɔrɔ a bolo k'a ka biɲɛw saisi ka kɛ vente ye o sira de ye nin ye wa. n'o de ɲɛfɔ tan o sira de tun ye nin ye. o de sira de ye nin ye tan o sira de ye nin ye donc je continue ni tile 45 tile 30 tile 45 tɛmɛna n ye min fɔ sisan publicité ka taa minɛnw ta ka taa k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a vérifier i ye minɛn ninnu saisi n'a sɔrɔ dafalen n'a sɔrɔ fɛn ma tiɲɛ a la donc i b'u ta sisan ka taa n'u ye feerekɛyɔrɔ la en même temps ka papier d'a ma k'a fɔ ko feere bɛ kɛ nin don in na nin heure in na donc o de ye IC jɔyɔrɔ ye procédure in kɔnɔna na. voilà jusqu'à la vente. ok mais vente o kɔrɔ o ye feere yɔrɔ la. o ye feere wantere o ye vente aux enchères de a bɛna bila vente aux enchères wantere de la sisan. donc a tigilamɔgɔ sagoba t'a la o la bilen dɛ. a sago t'a la dɛ parce que ni saisie kɔrɔ de ye ninnu i bolofɛn bilara sariya ka bolo kan. a bɔra yɛrɛ ka bolo kan pewu. a bɔra yɛrɛ ka bolo kan hali n'a sɔrɔ a b'i fɛ yen i man ka maga i t'a feere i t'a échanger i tɛ foyi k'a la parce que a ti i sago la bilen a bɛ sariya de bolo.
ka sɔrɔ a bɛ yɛrɛ ka so kɔnɔ ka sɔrɔ a b'i yɛrɛ ka so kɔnɔ hali ni mobili don a mobili bɛ ka so kɔnɔ a mɔbili b'i ka so kɔnɔ mais i tɛ se ka fɔ na n ka ta ka ɲɛma dogo t'a la n'i y'a ta ka ɲɛma dogo o ye a bɛ f'o ma ko détournement de biens saisis fɛn bɛ sariya ka bolo kan i bɛ ɲagami sariya b'i nɔ minɛ i bɛ se k'a kaso kɛ fo san 5 mana kɛ ko ɲɔgɔn dɔw la dɛ maître i kana maga la i bɛ se k'o mamisa o la non i kana maga la i k'a to yen o k'a to yen o de ka fisa dɛ sinon i bɛ se ka taa kaso la dɛ an y'o faamu n dalen b'a la k'a fɔ maa si tɛ maga a la ala k'an kisi a fana maa si tɛna maga a la i se ka i da don kuma na n da bɛ an bɛɛ la amin yarabi donc a b'a fɔ min ma ko adjudication a baara kɔnɔna na o ko in bɛna cogo jumɛn aw ka baarakɛ kan na sira in bɛ taama cogo jumɛn adjudication o ye feere de ye donc maintenant je reviens toujours donc ni publicité ni fɛn date fixera toujours n'a don sera o ye intérêt don de ye parce que papier bɛ kɛ sommation bɛ kɛ papier bɛ di cɛ ma jurumantigi ma k'a yɛrɛ k'a na feere ka k'a yɛrɛ jɔlen ɲɛna n'a nana a bɛ fɔ a ɲɛna n'a nana don n'i ma na feere kɔni bɛ kɛ dɛ i nana feere bɛ kɛ i ma na feere bɛ kɛ mais i ka n'a ka kini na o de ɲɔgɔn tɛ mais n'i ma sɔn ka na feere bɛ kɛ ni mɔgɔw nana i bɛ fɛn feereta minnu bɛ yen i b'u ta kelen kelen nin filɛ nin ye nin ye sɔngɔ ye nin ye ni mɔgɔw bɛ yen n'i ko ko nin ye 1000 ye dɔ bɛ se k'a fɔ k'ale b'a ta 1500 dɔ wɛrɛ b'a fɔ k'ale b'a ta 1200 dɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'ale b'a ta 1500 dɔ wɛrɛ bɛ se ka na fɔ k'ale b'a ta 2000 donc an t'o cogo la fo ka taa se n bɛ se k'a fɔ dan na n'i sera par exemple 4000 ma misaliw de don nin b'a fɔ sa k'ale b'a ta 4000 i ye dɔɔnin kɛ mɔgɔ ma kuma donc e b'a fɔ 4000 une fois 4000 siɲɛ kelen c'est pour que dɔ ka dɔ fara 4000 ni mɔgɔ ma dɔ fara kan i bɛ dɔɔnin kɛ i b'a fɔ 4000 siɲɛ 2 ni mɔgɔ ma tuguni i b'a fɔ 4000 siɲɛ 3 e b'a dɔn gosi ko adjugé a feerela o tigi ma d'accord mais o yɔrɔ nin na sisan maître an b'a fɛ ka danfara min dɔn a bɛ i n'a fɔ nin ni an bɛ taa sanni mun kɛ gere u tɛ kelen parce que anw yɛrɛ de b'a tɔrɔ mɛ e min bɛ ka taa fɛn san e b'a tɔrɔ mɛ a tigi b'a fɔ ko nin ye joli e b'a fɔ ko n'i y'a minɛn ta a b'a fɔ ko nin ye 4000 ye e b'a fɔ a barika a bɛ jigin mais aw ka feere dɔ in na a dun bɛ yɛlɛ wantɛrɛ dabɔra de a ka yɛlɛ c'est pour que la publicité bɛ kɛ pour que mɔgɔ caman ka na ni mɔgɔ caman nana tant que mɔgɔ bɛ caya normalement fɛn sɔngɔ bɛ yɛlɛ ale k'a bɛ ka min fɔ giriya o yana o bɛ jigin de a bɛ jigin mais en principe an b'a tɔrɔ ka jigin de an ta bɛ yɛlɛ de n'a tɔ bɛ yɛlɛ de a bɛ yɛlɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a cɛ ɲɔgɔn ma o la kɛ o y'a kɛcogo yɛrɛ de ye bon o ta ye ko a cɛ ɲɔgɔn ma dɛ e b'a fɛ ne b'a fɛ e b'a fɛ ne k'an jɔ ka e k'a san cogo di alors que ne yɛrɛ b'a fɛ a n'a tɛ min ka wari bɔ ta cayara a bɛ d'u ma kɛ o y'a sariya de ye o y'a tɛmɛ sira ye o y'a tɛmɛ sira ye alors sisan maa min n ta ye minɛnw ye a don est ce que ale bɛ se ka na ni mɔgɔ ye k'a bɔ ko a y'a feere ne ma wa non ale ni minɛ mɔgɔ b'a bolo min b'a san tɔw nan'i jɔ cogo min na ka wɛntɛrɛ kɛ a fana bɛ se ka a ka mɔgɔ fana bɛ se k'a jɔ ka wɛntɛrɛ kɛ ten sinon kalo kelen tile 45 la k'ale ka mɔgɔ ɲini mun b'a san o tile o yamaruya n'o bɛɛ tɛmɛna de tun i ma mɔgɔ sɔrɔ i ma na ni mɔgɔ ye o la an bɛ taa ni wɛntɛrɛ sira de y'o ye mais ni mɔgɔ b'a bolo wɛntɛrɛ don k'a fɔ ko feere bɛ jɔ o fɛ o tɛ dɛ tɔw nana cogo min a fana bɛ na ten a fana b'a ni tɔw nin bɛ kuma cogo min a fana bɛ kuma ten mɔgɔ tɛ fisaya ni mɔgɔ ye d'accord bon maître o yɔrɔ nin na an ka n b'a fɛ ka o pereperelatigɛ dɔ di o kan an to ka ɲininkali kɛ o yɔrɔ kan e bɛ ka minnu fɔ a baara kɔnɔ nin ye tile 45 min bɛ di a tigi ma o kɔrɔ minɛnw sɛnsɛnlen don yɛrɛ kaban a tɛ se ka maga o la mais a tɛ se ka maga la mais n'a ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min pɛrɛnnen don k'a san a bɛ se ka taa o tigilamɔgɔ jira aw usu la ko nin bɛna n ka minɛn san wa o y'a ka sariya ye o de bɛ sɛbɛn a kɔnɔ ko n'a ye mɔgɔ sɔrɔ parce que
normalement tile 30 de ma a b'a fɔ ko éventuellement tile 15 bɛ se ka fara kan o yɛrɛ fana tɛ diyagoya ye a bɛ se ka fara kan o de b'a kɛ tile 45 o de b'a kɛ tile 45 parce que éventuellement oui diyagoya tɛ bon o kɔnɔna na n'a ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛna n'a ye affecteur au potentiel mɔgɔ ɲɛnama sannikɛla ni vrai an ka n'o ye sanni bɛ kɛ problème t'a la wari ko bɛ kɛ tout comme a bɛ kɛ ten d'accord mais o feere in bɛɛ de bɛ kɛ ICE ka yamaru kɔnɔ wa ICE bolo kɔnɔ wa a bɛ kɛ yamaruya kɔnɔ ni sannikɛla b'a bolo a bɛna n'a ye cabinet la minɛnw dɔnnen don fɛn dɔnnen don n'o de feere bɛ kɛ a bɛɛ bɛ fɛn kɛ o marché intérieur a bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ sigilen ɲɛna a ka misali la n'a nana aw ka baara yɔrɔ la ICE ka baara bureau la a nana ni mɔgɔ ye k'a fɔ ICE maître karisa n ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛna an ka minɛnw san a tigi filɛ nin ye donc o tigi bɛ sanni kɛ o y'a sɔrɔ a ye minɛnw ye kaban sannikɛla ye minɛnw ye a taara minɛnw yira la ale bolo tɛ se ka maga la i b'a sɔrɔ min ka minɛnw minɛna sariya fɛ k'u bila sariya ka yamaru kɔnɔ ale yɛrɛ tɛ se ka maga minɛnw na min bɛna san o tɛ se ka maga la a bɛ tɛmɛ aw ICE de fɛ yen baara bɛ ICE a bɛ na ani sannikɛla bɛ na anw fɛ yen n'u nana an fɛ yen a bɛ minɛ min nɔfɛ bɛn bɛ kɛ prix la a bɛɛ bɛ kɛ fɛntigi ɲɛna voilà a bɛ wari sara reçu bɛ d'a ma a bɛ taa ka minɛn ta a bɛ maintenant sariya yamaruyala ka taa minɛn ta a bɛ minɛn ta an bɛ se ka papier kɛ k'a d'a ma pour que a ka taa minɛn ta cɛ dɔ min nana n'a ye juru bɛ jurumanitigi dɔ nana n'a ye i bɛ taa ɲɔgɔn fɛ minɛn bɛ d'a ma a bɛ taa n'a ka minɛn alors maintenant sisan ni a ma kɛ arrangement ye tile 45 tɛmɛna a taara kɛ wɛntɛrɛ ye sisan nɔ minɛnw tora u kan ka feere misali la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka juru b'a la ni o ye procédure don a compte la c'est à dire o ye kiiri boli a kan walasa a k'a ka wari sara dɛsɛ kɔfɛ a bɛ na ni nin sira ninnu ye mais misali la wari min ye 500,000 ye ni a ka minɛn valeur bɛ taa fɔ 10,000,000 o ko bɛ kɛ cogo di bon minɛn valeur ka taa min o tɛ se ka dɔn ni feere ma kɛ o maintenant n'an taara feereyɔrɔ la ni feere kɛra miliyɔn 5 sɔrɔla ani a fɛɛrɛ min bɛ k'a kan ni minɛn tɔ bɛ yen mais ni feerela o bɛ miliyɔn 5 juru in sara ka tila ka fɛɛrɛ fana sara ka d'a kan feere bɛ jɔ nafa tɛ minɛn tɔ in bɛ feere mun na nafa t'o feereli la bilen a ka minɛn tɔ bɛɛ lasegin a ka minɛn tɔ bɛɛ lasegin a ma parce que kɛlɛ kun ye o sɔrɔla ka tila ka fɛɛrɛ minnu b'a sanfɛ k'o bɛɛ sɔrɔ a b'a n'i y'o feere i b'o wari bila min tɛ feere dɛ i y'a ka minɛn lasegin a ma. d'accord alors maître sisan ni an taara vente kɔnɔna na feere in kɔnɔna na misali la ni sannibaga b'a sɔrɔ minɛn mun na minɛn dɔw yera sannibaga ma sɔrɔ o minɛn na a ye vente fɔ don min na e ye minnu fɔ publicité ninnu bɛɛ kɛra mɔgɔ ɲiniw kɛra a ye communiqué a kan ka kɛ sira o sira fɛ o sariya bɛɛ batora mais feere kan ka kɛ don min na mɔgɔ ma sɔrɔ ka misali la minɛn san ni mobile de don n'a sɔrɔ mobile de don mɔgɔ si ma sɔn ka mobile in san juru dun bɛ a la pour que an ka se nin yɔrɔ in ma o ko bɛ kɛ cogo di bon o fana possibilité fila b'o la soit parce que mise à prix bɛ kɛ c'est à dire k'a fɔ a bɛna feere min na ni mɔgɔ ma sɔrɔ mun ka juru b'a la a bɛ se ka feere o ma donc a bɛ se ka feere o ma ou bien a bɛ feere wɛrɛ organiser l'un ou l'autre parce que min ka juru b'a la a bɛ se k'a fɔ k'ale t'a fɛ ou bien wari t'ale bolo k'a fɛɛrɛw sara donc la i tɛ se ka diyagoya k'a d'a ma a bɛ feere wɛrɛ organiser mais nin kɔnɔna na sisan nɔ mun ye sannikɛla wɛrɛw ye aw ka commande publicité i ye minnu fɔ tan nɔ a bɛ se ka fɔ radio la a bɛ se ka bɔ journaux yɛrɛ kɔnɔna en tout cas a kun ye ka jama ladɔnniya jama ba ka na feere in kɛyɔrɔ la n'an ye misali ta hali vente volontaire ninnu kan
o ko ina sano jamana le mara konnana est-ce que mo kerengere no be no kerengere no be sariya fe munu yamaro nta kana sani kewa non ti bebse kana sani nge andi te foite ay obstacle tout là bebse kana sanna fere da la obstacle ti bebse kana sanna ina war ka kibulu ok voilà mais fere ngonna a war be sara a yoro lay wa walma ibe warin sara ko fe ni ibe menamunta en principe condition rebe fo avec fo paiement au comptant jabo gulo ganedo ta kana tala de ita to woni bi war blay kun kata de war blay kun kata de paiement au comptant jabo gulo gan et puis garantie te fanate dima et on dit que il y a une natuni ibu santé k'a fɔ non ni moteur la ni fin de ben ni ballon ta la de paiement au comptant sans garantie il y a un ballon tourni il va tâter ça te risque péril k'a fɔ ko ne segina ye fɛn min o kuma kɔni t'a la a sɔnna a ma sɔn ni e ka bɔ ka ban feere kɛr'i ma o y'a bannen a banna pewu fo to kɔfɛ mais an delila ka kuma dɔw mɛn dɔw y'u ɲininkali k'an na an ko ko ni an ni iso sigira kuma kan an m'a ɲininkali kɛ ko ni minɛn feereli ma sisan nɔ misali la mobili walima moto o kɛra feereta ye i n'a fɔ vente volontaire ninnu fɛ volontaire ou vente forcée vente volontaire ninnu volontaire mun tɛ diyagoya ye voilà i n'a fɔ i y'a fɔ i ye mɔgɔ minnu cité hali jamana b'o la mun b'a ŋaniya k'u ka fɛnw feere ko ni o kɛra sisan nɔ i b'a sɔrɔ moto dɔw bɛ yen nɔ a moto an bɛ se k'a fɔ a bɛ san 10 ni kɔ bɔ jɔyɔrɔ la donc cogoyaba t'a bolo i kɔni bɛ sɔn k'a san o ka ten mais k'a papier ko bɛ kɛ cogo di ka papier k'e tɔgɔ la k'o ko bɛ kɛ cogo di ko garanti min b'o la avec dépense service là sinon papier bɛ nin bɛ yɔrɔ dɔ i se commissaire de bɛ papier kɛ k'a d'i ma a kɛra cogo cogo numéro b'a la o bien numéro b'a la donc papier tɔ kan ka sɔrɔ ni sanni papier fana bɛ d'i ma ok bon o bolo acte de vente acte d'achat plutôt vente des enchères kɛra i ye nin sɔrɔ nin fɛn na nin numéro filɛ nin donc les services qui sont compétents pour les documents tɔ ninnu d'i ma avec ces documents là i bɛ taa yen u b'o fɛngɛ ninnu d'i ma u b'i ka papier kɛ k'a d'i ma n'i kan ka fɛn dɔw sara yen i bɛ olu sara yen i bɛ kɛ k'a d'i ma sinon problème t'o la. nin faamuna mais aw yɛrɛ ka sariya baarakan ni a kumakanw na taabolo fɛrɛw fɛ an b'a mɛnw da kuma dɔw ko voie de recours ko mɔgɔ min ma jɛ ni fɛn dɔ ye ka se ka yɛlɛ sanfɛ walasa k'a bɔ a ma voie de recours est-ce que nin feere in kɔnɔna na voie de recours b'a la wa vente des enchères judiciaire la loi da parce que an bɛ wada de kan wada ma annulation prévoit ko vente ici commissaire ye wɛntɛrɛ kɛ ko o annulé wada m'a fɔ d'accord wada m'a fɔ dɛ maître a diyara n ye an ka sigi b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la n'an ye nin jateminɛ bi e yɛrɛ ka expérience kɔnɔna na e ye fili jumɛn ye baara in yɛrɛ kɔnɔ a tɛmɛsiraw fɛ e yɛrɛ bolo e ka hakili yɛrɛ la n'an y'o kɛ k'a dafa o bɛ se ka kɛ ko sabatilen k'a dafa oui fɛn ninnu kɔnɔna na baara n'a tɛmɛsiraw la voilà, ça dit s'il y a des dérives de fraude dans le déroulement même de la vente. Tuma dɔw la bon a bɛ mɔgɔw échappé parce que tuma dɔw la minnu bɛna wantɛrɛ la tan u bɛ bɛnbɛnbɛn kɛ tuma dɔw la an kan parce que u bɛ ka ba sama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ bɛnbɛnbɛn kɛ pour que a kana taa yɔrɔ jan u bɛ den ka surɔfɛnw don ɲɔgɔn bolo donc u b'a na feere tiɲɛ dɔɔnin parce que tant que wari bɛ ka taa anw bɛ dɔ sɔrɔ fɛntigi fana bɛ dɔ sɔrɔ mais o problème bɛ yen dɔɔnin. A diyara n ye. voilà. bi sigi k'a kun cɛ dakuruɲɛ kelen i bɛ welewelekan jumɛn bila k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ jamanadenw an bɛ ka
nin ko in bonya ina fɔ sariya yɛrɛ a lajɛnɛ cogo min na ka min sigi kun cɛ. Bon ne tɛ dɔwɛrɛ ni Maliyɛn fɛ an ka sariya bonya an ka ko kɛ sariya kɔnɔna na an kana an ta dusu fɛ an ka sariya bonya n'i ye sariya bonya a ka gɛlɛn mais o de lakari la. A diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Voilà merci. O de bɛ dan sigi bi jɛmukan sariya bulon na ni an kun ye a sigi hakilina in de kan la procédure de la vente aux enchères publiques des biens meubles corporels au Mali. An ka mawulile min ye maître Jacob Sidibé huissier commissaire de justice dans le ressort de la cour d'appel de Bamako an n'ale kun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kuma in na walasa a ka anw bilasira WhatsApp numéro ne b'o to di ni aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro aw ka ɲininkaliw don nataw la o na kɛ sababu ye an na sigi wɛrɛ boloda sigi min kɔnɔna na aw ka ɲininkaliw an na o jaabiw di aw ma ne b'a fɔ ni kun ye aw garisɛgɛ ye bi wɛntɛrɛ feere a ka ja feere yamaruyalen sariya fɛ a tɛmɛsiraw jɔn n'a ka kan jɔn man ka kan hakili la an ka mawulili da don a la ka fɛsɛfɛsɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna ne b'a fɔ don wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan sariya bulon wɛrɛ kan ala ko don yɛrɛ da salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakɛtu.